juillet kalo kile 10 o be mba hakili jigi don dɔ la ka sɔrɔ kɛ bisibasa yɛrɛ daminɛna o don de la an bɛ dugawu don kɛ an ka jamana ala k'a kisi o ɲɔgɔnna bisibasa wɛrɛw ma an b'a dɔn k'a fɔ samiyaji ale bɛ ka na fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ a nana kosɛbɛ surɔ aw minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ Mali fan wɛrɛw fɛ an b'a dɔn k'a fɔ ji caman jiginna Mali kɔnɔ k'a daminɛ juma su kana se fo an bɛ wagati min na komi sisan an bɛ dugawu don kɛ samiya ala k'a kɛ hɛrɛba ye jamana ma minnu bɛ forolatagaw la minnu ye danniw daminɛ minnu yɛrɛ bɛ ka forow yuguba an bɛ dugawu don ala ka samiya a kɛ samiya ɲumanba ye ji caman ka na walasa hɛrɛ ka jigi jamana kɔnɔ min ye duguba kɔnɔ mɔgɔw ye aw haminako ye min ye o ye inondation ye an bɛ wele bila maaw ma weekend ninnu fɛ aw k'a lajɛ k'aw ka fosew bɔ joona joona o bɛ kɛ sababu ye ka an kisi ko nasuguya dɔ ma ka sɔrɔ kɛ ni san jiginna duguba kɔnɔ olu bɛ jɔrɔ fɛn fɔlɔ min na o ye ji kana dɔ don mɔgɔw kan nka n'i kɔnna ka wuli o bɛ kɛ sababu ye ka o dugan o la dɔgɔkun o dɔgɔkun an ni aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan in kɛnɛ kan anw k'a ma ko 7 sur 7 kunnafonidilaw dama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso kɔnɔ ka se ka kuma jamana kunkankow kan o la bi i n'a fɔ don tɔ kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso kɔnɔ ka ban Maliki Konate ka bɔ Hɔrɔn TV la Maliki i ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma Isa Kaba an bɛ renouveau lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ani baarakɛla bɛɛ lajɛlen komi i y'a fɔ cogo min na Bani kɔnɔ kasira donc samiya surunya la fɛnɛ donc an bɛ dugawu kɛ ala ka samiya in ka a diya Mali la kɔlɔlɔ min b'a la fɛnɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma donc an mɔgɔ min fɛnɛ bɛ yen k'a fɔ k'u bɛ lujura kɔnɔna na ala ka fiɲɛ bɔ daku ye banbagatɔ ala ka lafiya k'u bɛɛ lajɛlen ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Yusuf Sisoko ye Info 7 ɲɛmaaba ye Yusuf i ni ɲankuma. Isa k'i fo k'an baro kɛ ɲɔgɔnw fo ka renouveau TV lajɛbaga bɛɛ fo ka foli di maliyɛn bɛɛ ma fɛn o fɛn sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniw na k'a f'u ye an sigira ala ka an wuli a ɲuman hɛrɛ la. Ami Baba Sise ABC i ni ɲankuma. Awa i ni sɔgɔma. Aba Sisoko fo ka kan fo n'i ye jateminɛ kɛ ɲɛ bɛ Mali kila a bɛ kɛ changer dɔɔni dɔɔni donc vraiment aw bɛɛ fɛnɛ bɛ ka laadala filiw bila en valeur sisan hakili la parce que a dɔnbaga tun ye ne ni Mamadou Kani voilà ne y'o jateminɛ de kɛ quoi donc minnu bɛ k'an lajɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa Mamadou Kane an bɛ foli di i ma dɔgɔkun in kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ i kamana ganna ko dɔ la ka sɔrɔ kɛ denmisɛnnin fitinin dɔ bɛ yen nɔ ni a minɛbaga ni tubabu b'a fɔ ma ko nunu a ɲɛma tununa denmisɛnnin in yɛrɛ kabi ntɛnɛn tɛmɛnen halisa a kibaruya ma dɔn a minɛbaga in yɛrɛ maa farilafin don a tɔgɔ ye ko Victorine a tɛ bamanankan mɛn i bɛ se ka fitinin fɔ an ɲɛ ko kan. Isa n b'i fo n bɛ n tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo k'i fo ka Mali fo ABC vraiment bɛɛ wulila k'i jɔ nin ko la kabiri an ye kunnafoni jɛnsɛn réseau sanfɛ k'a fɔ dɔrɔn Victorine a taara n yɛrɛ terikɛ Maɲanbugu projet a taara olu ka u ye baarakɛla dɔ de ta deminɛna de dɔgɔkun 2 bɔ donc ko kɛra o cogoya la je crois que u bɔra de k'u bɛ taa boutique la donc u taatɔ cɛmanin kun b'a ɲɛ filanan tugura kɔ o y'a sɔrɔ denyɛrɛnin kalo 10 o bɛ so kɔnɔ donc ko filanan in dun ma ye a dun tugure de kɔ ale ko k'ayi k'ale m'o ye donc je crois que u tora o kuma de kɔnɔ du kɔnɔna la mɔgɔw bɔra cɛmanin filanan in yira mais ale seginna ale ye den mun bɛ so kɔnɔ ale ka baara ye ka den ta ale ye den ta ka sigi a kɔ la a taara o kɛra depuis tɛnɛn don juin kalo tile 28 bi y'a tile 13 ye isa an ma kibaruya foyi sɔrɔ an ye wuli ka jɔ na sugu bɛɛ kɛ i t'i miiri fɛn na ma mun kɛ presse écrite radio télé réseaux sociaux les commissariats orphelinat an ye fɛn bɛɛ kɛ mais an bɛ wagati min na ko hali sisan an ma kibaruya an bɛ wele bila maaw bɛɛ lajɛlen ma sous région kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw bɛ fan caman fɛ n'u bɛ jɛmukan in lajɛ burukinaw ni fɛnw na ka sɔrɔ k'a bɔlen b'a fɛ Victorine ye Burkina kan an Victorine Dako an ye information min sɔrɔ a kan donc a tɛ bamanankan yɛrɛ mɛ a bɛ tubabukan dɔrɔn de mɛn donc denmisɛnnin don san 13 san 15 ɲɔgɔn na ni mɔgɔ minnu kɛra a ye fɛn ye ani den n'a mana kɛ cogo cogo k'a kibaruya di ni nɛgɛjuru sira in fɛ an b'a di 74 15 94 44 n bɛ segin a kan 74 15 94 44 n'i ye nɛgɛjuru wele ka kibaruya di o bɛ fisaya kosɛbɛ an bɛ tɛmɛ ni jɛmukan ye jɛmukan an bɛna kuma sujet ba 3 ka sɔgɔmada in na sujet fɔlɔ o bɛ tali kɛ organe unique ko kuma min bɛ sen na a kɛlen don ka fara-farali don kosɛbɛ an ka politique banbun kan a ko bɛ cogo di
analyse ye jumɛn an bɛna kuma o kan n'an bɔra yen nɔ duguba girinna kɔ tuguni ka sababu kɛ an baarakɛ ɲɔgɔn ani an barokɛ ɲɔgɔn ni o ye Birama Ture ye a san 5 ye ɲinan ye kibaruya foyi ma dɔn a kan an bɛna an nɛn dɔ a la ka sababu kɛ mandat d'arrêt international dara maa dɔ kan maa dogolen tɛ Karim Keita, honorable Karim Keita. N'an bɔra o la an bɛ camanba fɔ fɛnɛ ni waleya dɔ kɛra dɔgɔkun in kɔnɔ ka sababu kɛ dɔgɔkun in kɛra dɔgɔkun girimanba ye ministère de la réconciliation ko million 20 taara janjanga wɛrɛ fɛ maa dɔ ta don a ko kɛra cogo di a kibaruya bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo sɔgɔmada in na o la an ka bakuruba fɔlɔ o ye organe unique kunkanko kuma ye ka sababu kɛ a kuma cayara kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ munna mankan bɛ wuli organe unique ko kuma la ka sɔrɔ transition in daminɛ walima ni tun ye an ta k'a lajɛ baara ninnu daminɛ i tun b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman fɛla ko don mais munna mankan bɛ ka wuli a la bi Yusuf Ebolo. Ok. Isa a ɲininkali in kunbɛ parce que an yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲininka parce que an y'a ye organe unique de gestion des élections bi kuma tɛ bi proposition tɛ parce que an y'a ye dialogue national inclusif y'a kuma kɛ yanni dialogue national inclusif yɛrɛ tɛ d'abord an y'a ye Daba ka réforme la Daba Jawara ka réforme la il était question de mettre en place cet organe unique ni organe unique ko in nana min na parce que an y'a jateminɛ a ka ca ni démocratie nana Mali la a ka ca ni san 30 ye bi donc o démocratie la an y'a ye kalafili o kalafili mankan bɛ wuli contestation bɛ kɛ crise bɛ kɛ donc alors que organe saba de tun chargé len don k'o gestion kɛ n'o ye DG CENI ani ministère de l'administration territoriale a yirala k'a fɔ ko nin saba in vraiment n'u y'u ka limite yira donc maintenant an k'a lajɛ parce que jamana dɔw la organe unique sigira ye n'o ye Ghana ye dɔw bɛ Canada je crois olu kɔni olu ka kalafili a bɛ kɛ ni kalafili banna mankan tɛ k'a la foyi tɛ k'a la parce que mɔgɔ minnu sugandila olu kɔni taara yɛrɛ de quoi peuple y'olu ta donc o de l'a to Mali fana y'a jateminɛ k'a fɔ k'u k'o expérimenter donc expérimenter franchement classe politique bɛɛ tun sɔnna ko ka organe unique sigi maintenant an nana ye mankan nana wuli régime yɛlɛma nana n'o ye coup d'état ye donc coup d'état kɔfɛ de alors dɔw minnu tun bɛ dialogue national inclusif la n'olu ye nin kuma in fɔ olu tilala k'i yɛrɛ sɔrɔ fan dɔ fɛ je crois que olu de bi olu de ko parce que dialogue là c'est vrai que minnu yɛrɛ bɛ ka organe unique ko kuma fɔ bi olu ma taa dialogue kɛ yɔrɔ la mais minnu ye dialogue national kɛ olu de tun ye organe unique ko kuma voilà donc o de y'a fɛn a kabakoma yɔrɔ ye parce que minnu ma taa dialogue la olu ko organe unique ko olu fɛla ko don parce que u y'a jateminɛ kalafili bɛ kɛ mankan ye donc olu kɔni sɔnn'o ma o résolution a wagati opposition mɔgɔ o wagati opposition sɔnn'a ma donc minnu yɛrɛ y'a a ŋaniya ta olu de kɛlen don ka ban mais n kɔni ye fɛn dɔ jateminɛ o majorité na bɛɛ tɛ parce que an y'a jateminɛ o don na parena kɔni ye proposition dɔ kɛ je crois que u ma organe unique in ta tɔgɔ ma mais u ye fɛn min proposé o ni organe unique bɛɛ kelen parce que olu hakili la ko autorité de gestion des élections qui pour la transition ko comme ça o bɛ kɛ sababu ye ni transition banna président min mana sigi a bɛ se ka kɛ sababu ye o bɛ se ka organe unique yɛrɛ sigi pour que a bɛ se ka kɛ sababu ye c'est-à-dire que bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ da u ye proposition yɛrɛ de kɛ concrètement donc moi je pense que bi minnu ko ko organe unique kana sigi olu ka u jo foyi t'a la parce que kunu ko ka c'est-à-dire a kɛra sababu ye homme politique yɛrɛ de a discrédité quoi jamana in kɔnɔ bi quoi mais mɔgɔ caman ye jalaki fana bi parce que ko ninnu na i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ fɔ ani minnu tɛ fɔ olu tɛ kelen ye mɔgɔw ka jalaki ye min ye ko Choguel bɛ fɛ ka dɔ fara transition de kan ni organe unique ko kuma ye. Je crois qu'il y a question à répondre déjà parce que tu me fais répondre donner c'est ce que y aura me faut 600 kunu mun tu wo ka organe unique sigi bi u ba contrôler kumna u ya fo u ya 70 ya ka bo belajele ne jateminɛ kɛ mun tu me élection organisée so sabatuno ministère de l'administration territoriale mu ye matériel ko minan ko nu fɛn nu ale tun jɔ no ye DG ale ta ye fichier ko nu fɛn nu ale bi jɔ no ye maintenant mu ye seni tun na fɔ sous forme de gendarme tan ma fɔ cogo min na ka kɛ na fɔ ka kɔlɔsi sinikɛla ye bi comme y'a fɔ surtout y'a fɔ cogo min na u ka deni wagati la u tun y'a laɲini ko organe ka sigi cogo min na élection nataw la u ka se ka élection organiser donc deni min kɛra wagati min na ani élection wɛrɛ tun nataw ɲɔgɔn cɛ a bɛ taa fo san 5 ɲɔgɔn na maintenant n'i y'o ta k'a lajɛ o temps kɔnɔna na fɔra ko organe unique bɛ se ka sigi Mutarwan ka wagati la mun fɔra ɲɛna les experts ce qu'ils ont dit même ni wagati kelen in na o de problème ye le temps organe in bɛ sigi voilà organe in bɛ se ka sigi k'a bɛ se ka sigi kalo 18 ɲɔgɔn na de kɔnɔna na à peu près san 2 ɲɔgɔn na pour que se ka organe in bila en place a bɛ se ka baara kɛ o kɔfɛ a bɛ se ka baara kɛ n'a fɔ an bɛ ka laɲini cogoya min na c'est à dire n'a fɔ mɔgɔw bɛ k'a fɔ a laɲini cogoya min na k'a fɔ organe in ka se vraiment indépendamment parce que mɔgɔ min bɛ ta ka bila la fonctionnaire tɛ don a la
o kelen filanan fɛnɛ ye jumɛn maa minnu n'a fɔ u tɛ parti politique la sabanan ye fɛn jumɛn maa minnu bɛ c'est-à-dire u tɛ c'est-à-dire ils sont indépendants en même temps u b'u ka niveau la a membre bɛɛ a bɛɛ kan ka ko de i kɛra société civile o i kɛra a sugu c'est-à-dire a bɛɛ lajɛlen n'a kɛ ten k'a fɔ ils sont indépendants c'est-à-dire u ni fɛn dɔ liélen tɛ ɲɔgɔn na donc o de hukumu na a bɛ temps ta parce que o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan en même temps k'a structurer parce que jamana ka bon élection bɛ kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bolofaraw k'a la donc ko o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka se k'o bɛɛ bila en place ka se ka élection yɛrɛ organiser n'a fɔ an b'a la ɲini fɛ cogo min na ko fɔ kalo 18 maintenant minnu b'u ban bi k'a fɔ ko organe unique ka sigi u ka laminɛkala kɛ jumɛn ye ko élection tɔ tora kalo 7 de bon waati min na u tun bɛ k'a fɔ k'u tɛ sɔn a ma a tun tora kalo 8 wala kalo 9 ɲɔgɔn na mais sisan a tɔ tora kalo 7 ye yala o kalo 7 kɔnɔ ko organe in bɛ se ka sigi ka se ka élection organiser wa donc o ka kelen tɛ ye jumɛn parce que olu ko de ko fɛn tɛ fara transition 18 mois kan donc olu ka fɛn ye min ye a kɛ i n'a fɔ Choguel walima le gouvernement de Choguel de Choguel Kokala Maïga u bɛ fɛ ka organe unique in ta ka kɛ vitrine sugu dɔ ye ka kɛ fɛn dɔ y'u bolo ka kɛ dalaminɛkala bon organe unique bɛ se ka sigi mais a tɛ se ka sigi nin 7 mois fo an ka taa nin waati in na ka se ka fɛn ka se donc raison pour laquelle minnu bannen don a ma bi n'u t'u sɔnna a ma kunun olu ko ko temps min tɔ bɛ yen nɔ organe unique tɛ se ka sigi o kunna fɛn ɲuman don mais a tɛ se ka sigi voilà ani ye u ka atelier de réflexion conclusion ta k'a lajɛ à unanimité c'est-à-dire salle yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛnna kan ko organe unique in kan ka sigi a kɛlen hali minnu b'a contre u ye nga fɔ yɔrɔ jumɛn na n'u y'u ka fɛn ta k'a lajɛ avant dernier paragraphe kɔnɔna na u ko k'a fɔ ko u sɔnna organe unique ka sigi nga ni transition in kɔni élection organisée tɛ mais u k'u jija loi min tun taara k'a fɔ ko organe unique ka sigi ka se k'o loi in don ba la ka se ka kɛ sababu k'a kɛ wajibi cogo min na organe unique bɛ se ka sigi mais mun ye ni élection organisée le 35 élection organisée k'u k'a to ministère de l'administration territoriale DG ale ni CENI bolo ka ni organiser cogo min na an ka se ka bɔ transition kɔnɔ. Mamadou Kane c'est vrai que a cɛ ka ɲi mais est-ce que n'i y'a ta ten dɔrɔn k'a fɔ ko o jo t'a la est-ce que o tɛ fɛn ka buru ye mɔgɔ minnu bɛ ka jalaki bin parce que n'i y'a jateminɛ ka organe unique ɲuman sigi est-ce que temps min b'an bolo o bɛ se k'a baara kɛ. Isa ɲininkali diyara n ye k'a fɔ ko n'i ye temps ko fɔ jamana in kɔnɔ fɛn fɛn ka d'an ye k'an sigi ka kow lajɛ k'a tiɲɛtɔ lajɛ moi je crois que coup d'état kɛra kun dɔw de kama particulièrement n bɛ n sinsin kalafiliko kan en mars 2020 ko dɔ de kɛra o an kana ɲinɛ o kɔ député kalafili kɛra mɔgɔw ka jɛman kɛra finmanw bolo o kɛra sababu dɔ ye k'a fara sababu caman caman kan i bɛ ka fanga dafiri la ne tɛ se k'a faamuya n'o coup d'état nasugu kɛra aw nana aw ka priorité kan ka kɛ élection ko de kalafiliko de parce que fɛn min taara ni IBK ye o ye kalafiliko de a jɔyɔrɔ ka bon hali n'a sɔrɔ yuruguyurugu bɛ yen a den ta tun bɛ jamana ko la etc. n bɛ fɛ ka Mali bɛ to ka tâtonnement ko kuma fɔ n bɛ tâtonnement f'i ye en janvier 2021 Mokhtar Wane kelen a ye atelier organisé avec le ministère de l'administration territoriale a ye délai di a ko d'ici à mars 2021 organe unique ko a bɛ tranché a bɛ se ka kɛ o y'a sɔrɔ avis taara mɔgɔw consultera ko bɛɛ kɛra. En même temps, après, on a compris que le même premier ministre est sorti pour dire que ce n'est plus possible. Il y a pas le ministère de l'administration territoriale, Luka Kote. Choguel a réuni les experts électoraux. Choguel est expert ou fragnoronka. Ayou Nininga, maintenant, organe unique ko imisa kake tugodi. Il est garanti d'ama, ka assurance d'ama, ka abc kake. Donc, Ibrahim Sango, le président de l'observatoire, abc kake en 6 mois. À cause 6 mois, au Konnala, avait implanté Bamako, avait implanté région, on a Dougoumissanou Bella, avait implanté pour étranger là, ko Kaloro qu'on a barabsika, que siga fouita là, Kaloro. Au garantie de la Choguel Kokala Maïgama, au de la R600 Choguel, je crois que même Koumou, ani parti politique ou Nyoronye, Akokaba a proposé organe unique de gestion des élections, un premier ministre qui continue de proposer quelque chose qui a été validé par les experts. Donc pour dire que Kakofoni Messina, ministère de l'administration territoriale, le premier ministre, vous êtes fait parce que moi je crois que Issa ni drometan quand a clané ABC tché. Wallahi doit nataba en flala. N'tsega famia, vous avez toutes les garanties. Où est garantie Bessoro? Cette semaine j'ai eu Sango me l'a dit, il dit où est garantie Bessoro pour dire que c'est bien possible. Oh la Choguel avec insisté à cause c'est possible. Il nous reste 8 mois. Normalement, transition le 25 mars 2021. Donc, il y a un organe unique. Bien sûr, mais c'est comme une équipe de football. Volontaire, c'est un match qui est ni 4-3-3, la nague, la réveille 4-2, 3-5-2. Il est tactique, mais il y a un bi en 2020 avec IBK. Pourquoi me continuer nous?
Ça veut dire que même en 2022, c'est sûr que le président Mbebokono pour l'état beaucoup faire c'est tout là parce que c'est que sûr tant que mon ma mentalité ma que la film n'a qu'à béchuer. En tant que béchuer, Archina béchuer. Donc ce que sûr organe unique de gestion des élections, moi faut politiquement on va faire que dans le fou tout boulot. On dans le droit transition te prolonger. Prolongation comme on a te prolonger. Mais c'est pas vrai. Les histoires ont été claires. Moi, je crois que mais aujourd'hui, est-ce que transition prolongée, est-ce qu'on va arranger? Non, mais on n'a pas parlé de prolongation. Juste là, on peut tenir les délais. Si on est vraiment, 6 mois. Si on est vraiment sérieux, ici à mes bonnes commentaires, ministère de l'administration, atelier que c'est la CRF, premier ministre reçoit Kounou, mais m'a proposé un bon, on a un code, un bon proposition, on a une décision là. L'atelier a tranché. Non, l'atelier est biaisé. Moi, j'ai participé à l'atelier. L'atelier était biaisé. Excusez-moi du terme. J'ai participé à l'atelier. Oui, mais ça va où les conclusions de l'atelier? Moi, je crois que le ministère de l'administration territoriale, mais atelier une là. Donc, on peut pas considérer ça comme un atelier. Donc, le ministère de l'administration n'a qu'à espérer. Bien sûr. Moi, j'ai participé à l'atelier. Ce que moi, j'ai compris, politique, qui sont très influents. Nous, avons interview que, et ça, c'est le ministère de l'administration territoriale. En même temps, Choguel a eu des assurances comme des garanties de la part des experts, comme les Sango et autres, qui ont dit clairement que c'est faisable, c'est possible. Allez, faire ici sur allez, kuno asignaka, absekake, wangake. Donc, ça, on a bon kono, organisation des élections, à kaketi, ça, on a tout, on a un bon tâtonnement qu'on a là. Taninga segi, tergiversation, anti-tania, anti-seginko, on a tout, on a transition, on a ban, qu'à sur la map, ben, fengelinga. Mais, est-ce qu'il y a une nécessité qu'à doit faire la transition, ABC, pour que Kaseka, au moins, organe unique, blasenga, est-ce qu'il y a un acteur? Bon, tu sais que, Assimi Koumana, Choguel Koumana, parce qu'on peut dire que les autorités fly mal la vie. Comment faut que ils vont respecter le délai. Les délais. Mais, Fendo Bodjikoro. Pour Assimi, n'était si qu'à la Kosebe quoi. Mais par rapport à Choguel, elle est politique mode. N'est d'allen te Choguel est là. Parce qu'il y a à Tabolo Ladje. C'est pourquoi tout le monde fait un dala. Parce qu'il y a une crise de confiance. Voilà, il y a une crise de confiance. Sinon, ni Bessono Oma, le ministre de l'administration, là, allez militaire de Mounou Yakureta, ils ont déjà proposé, parce qu'à Warrior Kuma Fora, 97 milliards. Élection Minkaga organisée, Yann Koureta avec Bandaola, ou Kuma Fora, à l'Abenir Kera, ils ont même commencé à engager des choses. Donc, c'est ça, n'a Fora ko organe unique de Binasigi, ou Waritina Sorotugnu. C'est un problème pour eux. Où est le problème pour eux? Problème Flana et Djumé. Choguel en tant que premier ministre, Kanya Fossisa, allez le Kanga y imposer. Choguel, il a le pouvoir à imposer. Ça passe souvent, ça casse. Parce qu'avec Minke Sisa, les experts à gauche et à droite là, au Ghana, il y avait l'organe unique. Mais Manga Willao, Amataï Rojande, Manga Willao, l'organe unique même n'est pas une garantie de stabilité. Mouka. Donc, organe unique, Korote Kafoko, non. Voilà. Mais 600, administration territoriale, 2012, Ngo 5 a organisé, ou bien 2013, 5 a organisé. Bessonamko, il y a eu de très bonnes élections, Hanamake parfait, parce que Nyamido Donala. Mais ni Nyamé Donala, c'est ça. Moi, Kanga, à l'atelier, c'est les institutions, c'est la cour constitutionnelle. Mais nous, Oulou Fanamani, c'est ça le problème. N'a Forako administration, il y a chouin. N'a Forako parti politique, il y a chouin. Normalement, n'a Tara cour constitutionnelle, ou le Kango Djo là. Sinon, à quel organe unique, à quelle administration territoriale, je pense qu'il faut qu'on ait donné un mot de soro, mounubina, élection organisée en Gabon. Par rapport à l'organe unique, moi personnellement, je ne suis pas pour la prolongation de la transition. Parce que, nema fa, borou da, oyo folo, flana et djumé, il y aura de l'incertitude au là. Parce que c'est comme si Choguel be mounumina, kata mo fo à gauche à droite là. C'est comme si aller hakil te délai naire. Pourtant, il y a un délai qui est là, il faut qu'on ait l'adje, en respecter. Maintenant, namase, Moyer Badon a vraiment oui seke amaseka ke anga kalofla kalosaba faraka politiquement nous l'union chez Boussega n'ont pas moyen là mais si on sent que diversion de Beno c'est un peu compliqué anga ngamuge tour de table clé ça dit que mais répondit donner Malik Kumakana ça dit que Malik honnêtement Ebra atelier minfo ou atelier Kanyafo c'est un atelier biaisé et puis ça dit que c'est suscité les acteurs qui étaient là c'est des acteurs qui ont été choisis en tout cas pour ça.
et ni kuma do fa kuma en réalité kuma yo wode kuma ere quoi ça le ministère de l'administration territoriale qui fait ni élection organisation a échappé parce que il y a une manne financière en jeu 100 millions en réalité c'est presque 100 millions. Sinon il n'y a pas de raison quand même qu'on ne mette pas en place l'organe unique là. Et Shogel a totalement raison, en tout cas d'insister, de persister pour la mise en place de cet organe. Parce que le Kunteo, que le Kuntuka, que le Msenga, que le Nini organe unique Masigo. Kunfo Mugana, le Mingangake, organe unique Kassi. Et moi, franchement, le délai là, moi je crois que faisons extrêmement attention. Mali be crise mingono. Nanya accroché 8 mois, quand il y a fait ni élection qui est dans 6 mois après, coup d'état avec tout. Moi je pense que mettons l'organe unique en place, même si ça nécessite une prolongation de la transition. Il faut qu'on clarifie quoi. Quand faut que le ministère de l'administration, le gouvernement Kelentewa. Gouvernement Kelentewa. Quand faut que le ministère de l'administration, donc non, cela veut dire tout simplement, Shogel n'a pas fait à la passe. Nous construisons, c'est qu'un assimilé à Moro. Ils sont c'est comme si ils les assimilés, les colonels ne veulent pas du tout l'organe unique. Shogel Koukalaka Maïgal. Ça ne va pas, ça veut dire tout simplement ça ne va pas. Au Koroba, il a un kangata au-delà même de l'organe unique. Cela veut dire tout simplement un béy d'offre. Mais si ça ne va pas là, pour négatif au résolu. Donc, d'abord, quand vous organisez le colonel ou Maningati à travers le ministère de l'administration territoriale, parce que vous avez fait l'élection à Boubou, cela veut dire qu'il ne va pas là. Parce que, au lieu de choses, nous, quand on est capable, nous, si on a bien dit, ça ne va pas. Il faut concertation follow qui est là. Il y a concertation follow qui est là, où il faut tantôt la carte, tantôt la rapport bélement. Mais cette fois-ci, la concertation nationale que tout le monde, ben la jelinga si salba que le monde, on a bien déterminé à quel rapport qu'il y a le conflit, qu'il y a le vice-président qui a fait, n'ingani si a fait après rapport qu'il y a le non. À kasi bega bemunga ni transition me prolonger anga prolonger bega ni bema bega pour transition à blacker bay ABC dans document de là. Pourquoi pas on peut pas organiser les élections? Il y a la cour constitutionnelle. C'est la cour constitutionnelle qui valide non. Ni nyami dora la ni cour constitutionnelle il doit adjoindre mais le problème il est joint amé mounefo au troisième résultat ou à troisième tour c'est la cour constitutionnelle même si l'organe unique bé ni organe unique à blacker doit valider. Cour constitutionnelle était là. Ni cour constitutionnelle si les militaires là non quand même ici cour constitutionnelle quand Moumé organique unique là. Organique n'a pas de mal. Pour que ça nous valider parce que nous ne pas faire. Maintenant, problème c'est la cour constitutionnelle. Il faut la cour constitutionnelle qui doit être là. Donc, ni solution sur le haut là. Ni n'y que la tchoucho. Na c'est la cour. On a vu ici au Kenya. Kenya la cour constitutionnelle m'a rejeté. Amarusa a rejeté. Cour constitutionnelle m'a élection Canada président contre président en fonction même. Et le Canada a rejeté pourquoi c'est l'élection quoi. Donc on a faut que cour constitutionnelle les cas doit là. Donc organe unique quoi. Parce que organe unique c'est la no élection ka nyeka tchoucho. Na c'est la dernier mot ça revient à la cour constitutionnelle. Donc moi me fanga là. Cour constitutionnelle pour les cas black donc il faut qu'on le canadien. Nous avons d'abord qu'il faut que le ministre de l'administration territoriale c'est un militaire qu'il comprenne qu'il agit sous l'autorité du premier ministre. C'est le premier ministre qui est le chef de l'administration. Donc, Malik Okumaro, ni fossé bien, nous t'es bien, kouka bien. Je le rejoins. Parce que pour moi, il y a un problème. Le problème aujourd'hui, je crois que Baba, si c'est coup d'état qu'elle est Mbanda ou Mokhtar Wan, il a dit que Mokhtar Wan s'intéressait trop aux élections. C'était une insulte. Parce que qui a organisé les élections de 2018? Mais insistant, qui a organisé les élections de 2018? C'est pas Boubé? Dieu a dit c'est pas Boubé? Non, c'est le premier ministre. Premier ministre a barré. Voilà. Mais ministre de l'administration, ministre de Marakono, on a le premier ministre à Marakono. Donc, ministre Bolo. Premier ministre qui d'abord élection. Parce que le bolo, coup d'état coup d'état élection organisée. Il s'est amené bon aux logiques d'économie. Anto ta premier ministre d'Abadarema. Abatorema, sinon avec Malidon sur Nyaïsa. Honnêtement, coup d'état qui Rebecca là, c'est pas parce que Amtou comment des fois, c'est pas parce qu'Antibika fait autre, parce que gestion est manière. Ni gestion manière, vous allez faire la même chose. Mais donc clairement, dès la semaine prochaine, les experts rencontrés à coup ou rencontre Bakeling expert ou voilà pourquoi la semaine passée Malik parlait d'études de faisabilité. Effectivement, à voilà comment c'est possible d'organiser les élections. 6 mois qu'on a la schéma flène en temps sradika en décision que l'ingata en bonne monati ça non, moi je pense que quand comme si on était dans un pays normal en Tolao
Non, mais la transition est une période d'exception. Ni décision courageusement t'as ça. ABC, ni présent courage sigira na agenda bina tisikake. Mais une partie de la classe politique, lui comment il faut qu'on a blaconi présent courage nomina et présent courage élu là. Au présent courage élu par mon nation. Avec élu du coup, est-ce que mon gelendo? C'est ça la question. Non, c'est maintenant jamais. Comme mon ma constitution, programme qu'on a là, mon accord programme. Ça aussi c'est une possibilité quand même, Mamadou Kane. Bon, même si mais non, fait comme il faut. Ambeyor Mimbi, hal mununte sada souffert aujourd'hui là, où lui Rebecca a la des délais pour qu'un bonne situation dans cette instabilité là. Donc assimiler nous des fangata, c'est pour qu'un Kumalango n'est d'aller plus assimila que ces acteurs politiques. Assimi de Kokatina mois demain, il dit qu'ils vont faire en sorte que l'élection gagne. Donc Shogel est fait chaman faux, Yann avec le Premier ministre. C'est comme si c'est comme s'il voulait être le Premier ministre. Sinon, Kodobe non a Jora la Tekeo. Il ne peut pas y avoir, comment on appelle ça, deux commandements dans un bateau. Allez, c'est qu'il faut jusqu'à présent, allez une partie politique ou le ministre était là. Mais la réalité est que les Assimi sont avec les militaires. C'est pourquoi on a reconnu le monsieur. Peut-être elle est au faux. Donc, Ayato Akaka Barake. Moi, je pense que l'administration, Ambeyor Mimbi, ou l'oubli c'est que élection organisée. Maintenant, organe unique, ou cas processus engagé. Si entre-temps, il y a un délai ban, parce que le problème est au dé, il ne faut pas qu'on ait un bon délai. Bébé ka Antoine parce qu'on est dans le délai. Mais Dobé non, déjà il veut que prolonger parce que nous devons faire la saison. Sinon, je suis avec le Premier ministre, le délai transition peut être le délai là. Mais maintenant, tu sens que vous avez ouverture de quai pour que moi je n'ai pas de problème à ce niveau. N'était ministre n'était faux. Nous y deux faraka, mais il faut que nous ayons femme nous faut. Il faut avoir les autres qui ne sont pas d'accord pour que vous l'ayez ambe bonne nature. Ça, t'as dit que me fait gamin fara ou quoi et il faut que les gens comprennent qu'à faut munu beka yagité biko organique te sigi. C'est-à-dire que au lieu fama koro mogodi. Et c'est des gens qui fama koro mogodi. Et c'est des gens qui ont de l'argent sale. Ils veulent aller aux élections pour en tout cas reconquérir encore le pouvoir. Nous avons besoin au Mali, aujourd'hui à Makobe, en attache. Mais les assimilats, ils étaient des gens qui étaient avec le pouvoir. Et moi je pense que organique ngasi, quel que soit le temps que ça va prendre. La même chose. Il avait complètement refusé comme militaire ou cassé, mais militaire réel et décret nommé. Il avait dit que fait sera signé. Il avait dit que fait sera transition ka dit que allez le bras ni donc tout ça là c'est maintenant nous les deux on va prendre on sera monter comme ABC a voulu la bonne situation on trouve dit la situation normale comme là parce que la présidence qui présent benama faut que démocratiquement élu parce que côté engagé mais au tafu que tu vas même beaucoup na aussi il faut que les militaires t'as pas photo comme militaire de bouger imposé organiser ni ne braketa au beka bola kaka am benamuka anga to sera fait trop na malbi se ka dakale sur sinon malo se na ko aywa doko ko dossier la belebele fenene oye e minye vraiment tourner alef biere Nyamatuna Kabi janvier kalo kile muga ani konoton sans bafla ani ta ani woro 2016 ambaye ka fo Brahma Touré re tarikula hakila jigina ambela jele ka ngado ya no Brahma Touré ka konyok nya ke dogagun fla atuni ka o kofe anyaye ka fo Kabi o wakati fo bi kibariya nasuka bedira honorable Karim Keita here akungule la ko kile juge Umar procureur Umar Traoré toko do fenga manye mi ko o ko kala ga bisibasa gani doko kum damne land ne do krengrania ay kibara soro ka foko mandat d'arrêt international dona honorable Karim Keita kama Mamadou Kane ba damne la ibeni ko analyser tchukudi. Bon, ma faudron c'est une suite logique. Kabri un confrère Brahma Touré n'est chanceux sur ne donc ma barena na baraka ñu ko fait clé du là on y a donc on a secondo vraiment une investigation qui est sans fouiller depuis le 29 janvier 2016 Brahma Touré Mokoma et Tuguni à Tourna donc je crois que depuis la Wulika Jo Damnena je crois que Karim Yera qui plainte do voilà un drame kama drame finalement sax parce que ko drame comme na sax la radio là RFM
après an y'a ye Dramé yɛrɛ jamana bila Papa Mambi Keita ni histoire kelen na olu bɛɛ ye jamana bila non c'est juste un rappel historique k'a fɔ an tɛmɛna sira minnu fɛ pour que an ka se yan bi donc mandat d'arrêt émirat c'est une logique parce que moi je crois que ni Karim Amafoko a Nodou il est présumé coupable donc Amafoko a Nobala précision de taille voilà donc il y a la présomption d'innocence charia bolokan amekumati mais comme elle était jamana kono comme coup d'état kera ale bora ama sigingana avec la soro chugodi donc mandat be émis à contrôle avocat au kumana Maître Marcel Sekaldi. Notre ami en commun. Elle était de Konoromana. Bagbo ni Kadhafi ni Marine Le Pen, Moussa David Kamara, ani Boubou Nunga Sokoko. Elle est de Kogolona. Elle est au Kouma, elle est Kasum Tapo, Koube Karim Deme. Mokoshima Foko Karim Nodou. Mais Karim Fana, il devait avoir le courage, ça c'est mon point de vue. Kata Katsiki Kanyefo, Yamoussa Fochougamna, livrer sa part de vérité. Amoun Jesen Belao. Ni e ado ete ibi na iba nyefo kuma mfora jalagin tarake e segere nya sanduru ne ga version fleni ni sinta la mbolota la parce que information sur la ara faka tugo be information ga livre lu beka moi je crois que sera euro dollar ça Karim ga kuma mais Karim me sur tugo di coup d'état kele au lendemain du coup d'état mawakan milajo bolo wakati mi procureur doc ni Karim wakati Karim nga député abla ka to procureur jabi mais il s'en fout pas pour laver son honneur, pour laver l'honneur de sa famille, pour laver l'honneur de ses amis, de ses compagnons, etc. Mais c'était à Karim de venir se justifier qu'à fort, quoi qu'il ait n'était fouille kalamala ou ben non bala à degré là. Mais n'était jamana qu'on a comment fera et modo era jamana bla et kama. Il est planté déposé d'eau kama. Si ça, et bien là sur le Tchougo dit, si on va la reconnaître commandant notice rouge ma bon Interpol gazetika, mais le gouvernement ivoirien a réagi à travers les porte-parole. Au commandant, au lui information sur mais au tsika disposition t'es follow par rapport à Karim. Sinon bebaro Karim Mirom na Abidjan, adresse ou sebena ka beblagata à Interpol parce qu'Interpol fana djekoulié djien konna là, ça regroupe au moins 194 pays dans le monde. Nous baraka nous faire pour que moi mais ni barana sou ou kana seka continuer comme jatike donc collaboration qu'on a la boutique de nyoko makasika baraka donc Karim Ngaka moi je crois que s'il ne se reproche rien c'est un citoyen malien comme tout autre qui prenne son avis Agana Bamako Agana qui se fasse entendre moi je crois que c'est aussi simple que ça non je pense que c'est à Gagelendoni quoi Karim se reproche quelque chose ce n'est pas pour rien que Karim Bora Malila peut-être Hanini a ferté. Le fait que Karim Yere Djamana Bla, ça montre qu'il y a quelque chose quand même, sans parler de cette affaire. Parce que Karim était. C'est vrai que toi, moi, beaucoup ça même. Voilà, comment Tchaman tout met Karim Kunga, minte ni affaire. Mais Kobe Yoromimbi, l'affaire de Biramala, tu sais qu'Agelia au Wolola d'abord dans la famille même. Parce que nous on peut dire qu'en une famille de Kuma Kosobe, même ce matin là en Kangatayeno. Tourela. Mais Gelia Beromi, parce que le régime Ibeka, parce que l'information que ça c'est des choses sûres, poste du Rouma, où il y a mon chaman la police, la gendarmerie, là, ainsi de suite. D'accord, bon, pour te dire, dans la famille, B tunte fankelen na quoi. Moi, mon boira, ko chaman kalama, ils ont essayé de faire autre chose. Dans la presse même, il y a une kelere à Soumaïra parce que même entre nous confrères, Chaman tarif voilà parce que fin de fin faut Kosobe c'est que Yann Brahma Gatunu Brahma Kumbora organe de la kata organe de la oui précision des tailles tout à fait Brahma Kumbora Kora Dramé fait ne rebo kala anye Kora Dramé vele ko follow mununge nganga na émission ke Brahma kan Kora Dramé a foanye ko Brahma te baraka le fait ko pourquoi mo honorale do aller là ko Brahma bora le fait ka be kalo kelemo précision des tailles Abora fait à terre prétoire de là parce que je me rappelle bien Birama Fall fait en conférence que ce jour là maison de la presse là Birama Fall yara de ko non ko anti se ka fo ko Birama tununa tant que ama kalo kelembo ou bien tant que ama san kelembo abe sanjol de la vie est-ce que vous le kuma donc c'est clair quoi c'est vrai que Korofal te ga ko ina ko so be Birama be baraka bon normalement Korofal kanga la main Dramé Kangala, Dramé a été écouté, Dramé ne peut pas m'envoyer, ils ont envoyé une commission en France, Mounou la mais normalement, ni juste Tiskordo, Bede Kanga Nyon Sora, quelle confrontation. Nous, on a tellement sabré Karim, on a tellement révélé des choses,
j'ai rencontré avec Yalkou et beaucoup d'autres confrères, un responsable de sécurité d'État. Ko kanga ale deme ngo ambi deme chogori ko par rapport à l'affaire Birama ngo mais c'est vous la sécurité d'État awu mundo ante mundo mais c'est que nous on savait on des Birama ka fait sigi rendez-nous Birama en yo sitting ke ils ont démobilisé les journalistes pour que gonana war dire journalistes doma pour que ukana ye halkeneka mais pourtant yanga fenkeo parce que on veut savoir, on veut comprendre. Nous, on n'accuse pas. Affaire compliquée, on a appris à faire. Malik va analyser tout. Parce que c'est compliqué. Moi j'avais mis ça. C'est-à-dire, excusez-moi du terme, mais il y a femme, même quand Brahma Somoro, si tu n'as Somoro, à Fana, il y a femme. Parce qu'à un moment, moi je me rappelle bien, Kassim Traoré, président du comité je crois qu'à de crise pour Birama Touré, on a fait une conférence de presse, dénoncé. On est parti à la maison de la presse, on a fait une conférence de presse et on a décidé à l'ordre de l'Assemblée, quand on a sitting devant la cité administrative, sitting in a waso papou de tume, papou Touré. Waso la tume, ministre de la Police. À l'époque, le lendemain, il faudra que sitting de Chini, bi enclubé Brahma Kasumoko Oreda, qu'on le déoune de pourquoi on t'a sitting. Kassim Traoré m'écoute. Les autres, les autres aussi m'écoutent. À l'époque, on a dit que Aoube Mounini, Somoko Orem, Aoube Mounina Kola. C'est la famille Brahma Touré qui nous a dit qu'Aoube Mounini. C'est ce que nous a dit Kassim Traoré clubé non. Mon gros fait bien le monde, tu m'as watté là, Kassim, ils ont fait la FN. Donc, du coup, c'est-à-dire, Nia Somoko Orem, quand même Mounina, on le dénoue. C'était à Accra, je crois que Namake soit le Nyokora là, Accra, c'est le docteur, il fait le fait qu'on donne Nyokora là. Mais, à donner une question posée, et moi, on peut pas mounini. On y a un confrère, mais il y a ce mot already. On va même mounina kola. Oui, qu'il est flanc de du main. Je crois que depuis Karim Bé en Watina, Karim est plainte déposé au contrôle là, tel que Sachs, tel que, parce que diffamation. Il a fait donner une interview à Alexis Karim. Oui. Donc, Akumana kono, ayaka Kumaka on fa kono. Mais bi problème est mieux, parce que Karim Bolla, à faire la belle adjelen la maintenant, mais à Wati Karim Maseka la même, parce qu'il était député. Oui. Maintenant, pourquoi ma député a black à fait qu'à version dit? Où est le problème? Karim n'a problème qu'il a mis à penser qu'à bon. Voilà, justice là. Parce que dossier là, allez trouver dossier, allez trouver dossier là, il est la main, il fait qu'à version dit. Comme quand il y a photo, au cours de Karim c'est là. Au cours de Karim est blanchi aussi. Mais le problème est, il trouve le dossier là, et tu es plainte déposé d'or et Kamako les 3 fois là. Donc, FNB il dit, t'as faux, justice là, justice, il la main, il t'a mis au la main. Après, maintenant, enquête qu'on fait, une enquête est prouvé, on devait faire Karsa ou Karsa. Mais maintenant, Manadere, parce que mon côté, il faut que Manadere n'a Karim n'est Birama Fara. C'est comme si Manadere n'est, Karim n'est Nord. Voilà, Karim n'est Nord. Parce que mon côté, mon côté, quand il faut Manadere, mon côté, il m'a dit, Tadoko, Karim n'est Birama Fara. Mais Manadere, il n'a pas qu'à photo, à te Jamana Kono. Mais à Bissegna, tu vois, du mena, la justice, la disposition. Progrès est au fort. Progrès de Touré est au fort. À quand la justice a bloqué, trop n'a qu'à la main, Karim va faire là, les phénomènes moundo à Kola. Maintenant, trop on citera. L'ancien DG, directeur général de la SE, on fait trop fort. Cheikh Manja. Mon c'est-à-dire, mon on trop fort. Donc, mon trop fort, mais Karim même Chama fait la mera, Kassim la mera, Chama la mera, pratiquement, oui, fiancé la mera, voilà. Oui, mou faut pratiquement, Alni Kassim Reyininga, mou est président du comité, ou Koko Bella mena, ou Karim de Malamé. C'est ce qu'il a dit. Dramé Malamé, Fenende. Bon, après, on me l'a Dramé fait, quand Dramé la main. Oui, maintenant, problème est Romna, Dramé Théa. Papa Manimuntu, commissaire, fait démission au policier, il faut Francis, au fenêtre, alors, il y a enquête là, elle n'a pas enquête là, mais aussi, Karim fenêtre. Donc, il faut que nous bergons. Donc, mandat de Sega Donga, papa fait un wélé. Mandat de Sega Donga. Ça dit, déjà, nous l'amenons, mais au Bekana. Mais beaucoup mal à Romna. Au Rome, déjà, on le boula Karim, parce que, ni Kani, Fangam me Fangala, Moon me Fangala, nous m'a beaucoup de Sega Fenasuma. Maintenant, ou quoi c'est Ngana, ou Beka Singana, ou Beka Karim Kanga. Comme quand avion ta, quand tu bon, n'a mon cœur, on va reprocher fin là. Ça dit que ni affaire, en fait, ni affaire c'est un bella. Je crois que parce que, Wati de la, c'est qu'il faut bien y là, c'est bien Kalaga. Parce que ni Santourou, affaire qu'il est mécénat. Et, dans Mali qui est comme de fois, et famille a comportement
je crois que ça n'enlève à rien, en tout cas, crime min komira. Nous le halni apparent yo warmina. Ote foi beau au fait now. La justice. Non, moi nous allons de donc. Voilà, ou bien fin for la fin donc là. Ote foi beau minke acte min posera. Je crois qu'au regard du droit, akanga sege des cas donc. Hala on a ce devoir là. Aka sege parce qu'en confrère de l'eau. Abse kan kelengele nasro. Donc moi je pense que Karim Wele Gana, mo se ka avocat no de mo se ka avocat noté. Faut justice, faut enquête ka sa dana. Mais ni a jatemina, ni ni ko inkani jatemina. Karim n'a te fait reprocher là réellement. Ça dit que ni tout atuma nga senior depuis de 2016 jusqu'à maintenant, ni tient tout nga don. Mais ni tient ma don parce qu'à l'époque, j'ai même suivi une fois le ministre, l'ancien ministre Salif Traoré. Atumbe Karim et Kassim plateau. A kumana tukomi, nyo fait une jatemina kafo. En réalité, ama kuma ça dit qu'il va dans enquête dans la sirado là. Donc ni enquête dans la sirado, ça veut dire que au placé d'autres mais c'est dans les affaires. Donc moi je pense qu'aujourd'hui Karim a intérêt. Il y a quand il y a fait comme n'a be faire honneur et sauver, n'a be faire la famille honneur et sauver. Franchement kana aka part de vérité d'une histoire na nodo aka mina aka nyengi parce que en réalité ces gens là ont causé trop de tort au peuple malien quoi. Il faut qu'ils répondent de leurs actes. Ayo Marocain est mena do fara quand même question do fara au camp. Muna ni ngati là. Ouais, nous ratez très bien. Donc, vraiment, améliorons boulot quoi. Parce que me fait un erreur de frag. En fait, élément croix de notre dossier là, qu'on a fourni en France, il y a 2 personnes qui ont été mises sur écoute téléphonique. Donc, je crois qu'au fond, il y a un dossier accéléré, information sur le corner là. Je crois qu'au niveau de la. Donc, on a fait une croix de ça. On a fait une croix sur le parce qu'il paraît que Reporters sans frontières, mais c'est au niveau international. La justice française a coopéré. Donc, à information, il y a 2 personnes clés dans le dossier où le blala sur écoute téléphonique. Il y a une conversation interceptée. Donc, au recours qu'on a là, au niveau du tribunal de la commune 4, a accéléré, de mon point de vue, je crois que il y a coup d'accélérateur d'âme, parce que c'était au point mort pratiquement. Et puis, mais flanam fera quand nous sommes en période de transition, ABC à fort, c'est une période d'exception. Le courage sur une voiture là, moi je me rappelle en 2013, le ministre Malik Koulibaly, en complicité avec Daniel Tosogé, procureur de la République, où il mandat d'arrêt international, mandat d'arrêt national et international qu'a lancé contre 17 indépendantistes, MNLA, drogue ou là, bandits. Mais ça restera dans les annales de l'histoire. Où le courage sera qu'à baraquer. Moi, je crois que transition va d'abord de Kama. Parce que problème, il y a affaire, élection, man a présent, man a élu, présent, couramment, na isa, est-ce qu'il y a un sur un là? Il faut quoi acharnement. Donc, je crois qu'il y a de nouveaux éléments. Je crois que le dossier dossier qu'on a au récolté, et je crois que Karim vraiment a donné à Bérom à Abidjan, en tenant en date de c'est pas notre travail, mais c'est que sur l'adresse Subedira. Mais, il y a pour Youssouf Segala, comme Clara Fatouni, Karim a tout intérêt, qu'avion Tagana Bamako, un homme libre, quand il présente justice là, au cas là, mais. Au cas ça, au cas mais tout va de la. Il y avait à faire une suite là, tu vois, pour qu'on ait le dossier, là-bas. Il y avait à faire une suite là, tu vois, parce que, comme justice de boulot. Parce que, ni moi, fin la main, à Tibafo, on veut connaître la vérité, on veut faire justice de quelqu'un. Ça, c'est le principe, en son homme. Mais, Nere Bolla Karim l'ont fait plusieurs fois à l'Assemblée. Chaque fois qu'il y a une interpellation. Parce que avoir une interview là, c'est pas facile. Amason Ereka, mais la seule fois où Akumana, c'est Alexis fait. C'est la seule fois. Sinon, même aujourd'hui à Abidjan, normalement, il peut organiser une conférence de qui exprime mandat d'arrêt. Parce que nous tous on parle. Parce qu'on a des témoignages de ceci, de cela. Maintenant, les Koumana, peut-être que Fenchamambe, ou Betounou. Oui, aspect voilà. Aspect flana, il y a un mandat d'arrêt international, Chaman qui raconte des gens du MNLA. Nous avons le gouvernement en lui. Certains sont au CNT. Ils sont reçus au Kakoulouba. À Kera, dans l'affaire des équipements militaires contre les Kanyasila. Ou Abidjan, les mandats ont été même annulés après. Est-ce que Abina Tafou a Dana? Parce que quand les gens entendent le mandat seulement, c'est vrai, moi, les gens ont applaudi. Mais est-ce qu'il y a jusqu'au bout? Moi, je me dis que la justice doit être certaine que qu'ils peuvent aller jusqu'au bout. Sinon, vous savez que tu as Karim Lamé, même à Abidjan, où il y a que ou bien Bekana,
En fait, c'est que la même chose, parce que chacun a dit quelque chose par rapport à cette affaire. Juste pour ajouter deux mots, effectivement, mandat c'est annulé parce que Ibeka Kele est maintenant la Mogoka mandat annulé en 2015 pour que Wassek n'a qu'à accord signé. Donc, tu as accord, on y a. Bon, il y avait affaire une suite là, tu connais, Malik. Bon, affaire une suite, comme ça dit, c'est compliqué. Voilà, c'est compliqué. Ouais, bon. Ouais, il y a pas même pour la faire parce que fin de semaine de temena quoi. Fin de semaine de temena. Wuli kajo on do retiré ça dit parce qu'il y a quelques réseaux ka kuma ke. Uyange nafo ça dit mogo do de banko ka. Ça dit woro ko songo fin no ire ukanga te anga tema ukan quoi. Maintenant, mana blala Karim contre là aujourd'hui parce que aujourd'hui ne Karim toko do fait na. Walma ka Ibeka toko do fait na. Walma Ibeka ka régime, walma ka famille. Toko do fait na. Ni a nti la populisme mais ni a kon toko do fait na ça va prendre avec succès so. Ça dit au gélé nous quoi. Parce que bessigili nous ka nous ka jugement de kono. Akera birama ko affaire ou akera fait mais bessigili ka nous ka jugement kono par rapport à la gestion même de l'État. Ouais. Aïwa. Donc maintenant, même ta faut populisme mais ka faut Karim Mineli kana parce que problème là il va porte-parole ka wa conseil ministre ko fa o fo. Ku e kuna fona soro mais ils n'ont pas pris de discussion ou ma foi ka en fo. Cela veut dire que voilà, oui, mais quoi, mais à quoi nous devons maintenant Interpol là, il a Interpol bina à mener une charaki canana parce que Interpol fait na Interpol be mal là. Ça nous communiquer nous voyez, donc il sait qu'il faut bon car ça ben car ça caro d'abord c'est que ça mener Canada mais il y a là au bina djena faut gouvernement tu vois les autorités ivoiriennes au lieu ka autorisation di ko ka mener Canada il y a là au lieu na autorisation di ka mener Canada. Maintenant, non, on fait la belle idée. Burkina Faso a président. Voilà. C'est que Madauka, à Manadaro, Karim, donc Manamadaoka, mais j'ai alchiné. Maintenant, problème au Fenêtre Bekaboui, aspect d'homme, aspect sécurité, maintenant, Karim a décidé de venir. Quand la justice la main. Est-ce qu'il y a par lui-même, est-ce qu'il y a la sécurité garantie là? Parce que non mais non, aïe. Ah oui, mais ça va. Ça va faire un peu. Oya ame mu fo. Ne bolo ça par exemple, ne bora plateau. Non, Malien n'est pas violent. Non mais ça ne bora plateau ça, ne biso ko fo. Non tu as Fabien pour ka tina la absra munya, ne biso ko fo plateau. Mais on est sur le plateau, ame comment aspect parce que doit l'homme fait un bé. Tu as raison. Maintenant, il y a la Karim la sécurité garantie parce que nana parce qu'on belle de poser. Il y a la nana parce que al ni mo gom minelo al ni mo gom ne marfa ba bolo terroriste ka mine à droite bolo ka sortir il be table ka so de la ka tla ka la maintenant jura be condamner mun kan da maintenant il y a la sécurité garantie le ka bo Côte d'Ivoire kana la mais justice la ka so bashi fo ma so wa normalement ben ni ngale parce que bibina aka la me wati na faro Karim ba ka so na ye jamakulu jamam tara ka so ya ka fo ka a soupçon dron kera ka fo mayamu fo so kan dron mo ko tara so inke tu na. Donc, au bébé qu'on a voulu Karim Bébé, on a fait un oubli qu'on a voulu signer à côté. Donc, au bébé il y a affaire suite est mieux. Et il faut que Karim gana. Kana parce que ni Karim gana. Malgré aspect mon enfant. Non, aspect Karim fait un faux, a bien ça. Ça dit que et puis moi je pense que les autorités de la transition c'est vrai que mon n'ont pas intérêt à ce que Fenga que Karim là. Ni Fenga là où le tortier de où. Donc ils vont garantir en tout cas toutes les mesures sécuritaires. Moi je pense que Ali il a intérêt à venir parce que Namana il est encore jeune, il a l'avenir devant lui. Donc Namana Nimba suit jusqu'à la fin de sa vie. Parce que comme il a fora qui est je ne galon d'ari là, ni m'a justifié qu'à femme, il m'a suivi réellement. Ah bon, ça va te suivre. Donc moi je pense que ni affaire Karim yi que chugo à trop de ces abonnés affaire là parce que ni affaire traîner là c'est pour l'euro c'est parce que al ça tient des mado pour qu'on tient cadeau ou te fanga la ça les dégâts na aga tient ka se ka bangé na no bala franchement aka nyegi ani nyengeli minga aywa amba donc fo doko ko ngono anya fo ngo doko ko ngiri ara ko se ka so que ministre sumi no nyashine be ben ani kele ma ministère de la réconciliation ko million mugan ko kuma do fenen bora ye no mi kuma tiara ko se be ami baba sisi ambo dam ne ela ibe mundo akoka iga analyser ejime ne fin mais nyame ededa parce que edebe kono foni chama fana dama c'est pour qu'on be nyon la me komando la bon c'est un peu dommage parce que c'est vrai nebeta ministère chamana ouais au ministère fana je suis passé une deux fois ne meta business na ne meta foi là mais en information mais sur je pense qu'encore que Kassim de Oubla donc on a compris effectivement qu'il y avait ce problème là Kodo de Nambara là des chargés de mission munubek négociation que marché ni kadidoma déjà bon mo fana ils sont avares quoi parce que Kodo beno quoi il faut que mo ka bo okono quoi ni des corruption amana ke chocho ni des corruption
kata wardi doma pour que fendo ka seka dima amana ka chogo il faut passer par les voies normales. Mais globalement moi je connais pas trop le fond de l'affaire parce que quand c'est au niveau de la justice il faut éviter de dire certaines choses. C'est comme en boire comme mina c'est ça fait jamais bien c'est quoi faut pas. Kaba affaire une année à me bolo ça fait watina. La première des choses ni Tamboura tante foloma soro après ni SMS chama Sidi Tamboura sergent Sidi Tamboura mais mon candidat fonata aller fallait tu me répondre quand parce que feno temena je crois que n'est qu'un numéro bloqué je sais pas trop donc après nya fait n'est directeur mais j'ai essayé de recouper c'est pour cela qu'à wati krama kumaka maintenant recoupement qu'on fait ni information follow musoro o de jeudi we mo bla kata candidat ni Sidi mine ou ka bureau kono kata no SE la wishira SE la jeudi ka duje vendredi la donc wishile duje we do bla kata kaena we do ina me we bla candidat bla kata so c'est pour cela que le soir elle est partie faire ses réunions maintenant ko nyere affaire famille ni Sidi fene soro après 2 jours après ni Sidi fene soro pour que ka version la même ay mu fo ni tigimbe marché ñini de la c'est-à-dire aka dossier do bloqué comme ya photo comme na si de nous fene al ni asoro le chantage ke men tigi fene ale fene be mu ke fene yala sharia mu fene fola corruption o fene ñingal tombe en même temps si di ka fola tara ka foka be marché ni ka dossier bloqué le yoro do la al ni ka singa version mais après à peu près approximativement sur la version mais don ya foka daja donc parce que don ko tché de a proposé aller ma ñini tché fait donc tché tala le fait ale fene tché ta ka tani tché aka ministre fait no yi wage ka fo ke présenter wage la ka fo wage ina a karsa o ka dossier do bloquer yoro do ni aso bi se ka deme ko wage ko bon sidi ka fo la ko wage ko bon mese ki deme mese ki ga ko la ka do yin nga ko be tuka mina me war ko te ko wage o fo ko dia sidi re mu fo ko wage o fo ko dia ka fo che ina ko war ko tala maintenant ko après ko che na ale re de masisa ko na affaire la to mina ka telia to mina che ale ko sui to mina ale ka ministre fenga to mina fenga sui ko che de war proposer ale kalma o fo ko che ka war da mare ko che ka soro ka war proposer che war proposer ko maintenant ko kele ko che tara ko kale be ka chantage ke aka kuma ko fene fol la ko ka fo na ko le chef de cabinet akina fo che ni chef de cabinet de ka fait no ka fait maniga che to mina ale ni kadja chef de cabinet Marcela Gengere voilà aka kuma fo to akina fo le be ka ko maniga ka ko ina se yoro de la manga se yoro na to mina olu ka to ka se ka tien mais o ya le ka version kadja fene ka version na nya mais e ka plateau de santé donc du coup ni bela jeni takalaje ibe corruption ko ni sura kono akina fo don mumbe ga fo ko chantage kera la ka fo ko kanani wari lui aussi c'est un corrupteur c'est-à-dire aller fene wardi kaba parce que aller sonama lui il est dedans maintenant mun fena amine olu fena be dena ni fam fla bela jeni mala maintenant ne ka jingal tomi jumay pourquoi la sécurité d'état parce que nous tra sécurité parce que ni mo ministère ka ta mine faut ka bureau la cité administrative là ka ta mine mo bulte ka ta mettre do la kana na SE là ka tla ka chier Malik non dit chamamba be affaire avec ka mifo ne moi j'ai pris droit voilà parce que fait de borakola non dit ba de be koina ambe kuna na muno do angolo est-ce que yoroy oyo issue e ni analyser tugo ne be analyser tugo mi ninte balne la parce que depuis ni ko indamné en bas donc sur la sous na le fangala halu ka choix des hommes mo tara tugo mi ça dit ni mo ta sur la base en tout cas des relations interpersonnelles ni suku kera manga balilaw mo mata sur la base de leur qualité donc moi je pense que ni ko ni ma balé là mais mi e kuma shuliko e o de ka fo ni nyoko ministère ba ni konsuku imbesika ke chukodi ali ministre même le ministre doit être interpellé donc pas peut-être par la justice mais par sa hiérarchie soit par le président soit par le premier ministre par le premier ministre parce que Ninkoy ni trop tiers badi maintenant nous impliquer les menina franchement Ninkoy manganga d'antan moi je pense que Ninganga c'est ka pousser ka se faire dana enquête ka ki fengo fait ni impliquer les mbala non seulement ko nga ka remercier de leur poste mais aussi ko nga poursuivi et puis ku sanctionner tant que au maké jamana ngono franchement ah ben fengo fait impliquer les menina koina c'est à dire ku bewele ku mine ku genga buga bara la kasro ku nyengi mais ni kana suki au kachanga ministre sola peut-être que nous t'as des donades très bien ça là aussi on se rejoint parce que c'est ce que je vous ai dit c'est-à-dire qu'on a ouvert la boîte de Pandore il y a à Daïni qu'on fasse un audit général Youssouf Moufo au ministère de la réconciliation tous les autres départements ministériels parce que Ibika Tara Kundo de Kama je ne sais pas que Ibika Tara Kundo Kama au Kana mais
Mais ça l'homme de ça, mais pourquoi c'est si? Nous, on a encore aussi de nous faire un tonneau. Mais il n'est pas dit que 20 millions de mails, non. Il y a des milliards qui sont détournés, même actuellement dans certains départements ministériels. On n'en parle pas. Mais nous, on est à fora. Donc, en fait, c'est notre général. On fera que Bara doit, ou qu'on attaque au Bara là. Parce que c'est le moment ou jamais. Parce que mon retard de régime, on a eu le tourni, ou l'on a fait peut-être impunité, on a régné toujours. Donc, à fois, il ça, en a bonne connoté. Donc, moi, je vais insister sur un point. Le jour où moi, j'ai vu le ministre Wagé, le colonel Wagé, casquette là, il a un t-shirt devant des personnalités. Ça dénote de la légèreté de ces départements, de pots d'eau. Nous, tous les mecs là, mais on est trop, donc, ni affaire, nous, à trancher au clair, qu'il faut qu'on se vea, il est baramke, c'est très professionnel, même si, comment dit, parce que, à la réaction sur ton plateau, elle n'avait même pas suivi ton émission. Oui. Elle a réagi. Tu lui poses la question, est-ce que tu as suivi l'émission? M'a suivi. Il a pas suivi Amina. Elle n'a pas pu répondre à tes questions. Moi, je crois que c'est à saluer également. C'est pas tous les journalistes qui font ça. S'il a fait, c'est le lieu de te remercier. Il y a Baram qui est Baramando. Donc, on suit les restes de. Quand même, beaucoup de au problème, Charles l'émission, à Chaman bas de B, où entreprise qui créé. Jago Galaure. Mais faut que. Non, ça caché go pas on lui fait on verra pas là. Comme justice m'a tranché. A fera ko ici est état des lieux que cahier ka foko et journaux ka caché ou ka fait on ira. Ni justice yo kuna foni di wakati mi ou bien ni ici ou ya kuna foni di ambe puma aka ambe afoka awal mado Yusuf Sissoko info 7 manyama bado Maliki Konate Horon TV manyamado nere ka ngata Horon TV la lundi ngata émission de Kedo Mamadou Kane kabo radio Cleru la Ami Baba Cissé Figaro nyema bado radio Sahel nyema bado ame foli blakata Bamsa Sissoko jogolojo émission ikanumba bado Almami Sangata ambe afo nanye Almami fo ORTM gono ambe Mohamed Karambe yanfo Orange kono amba fo ka walmado Fode kone yanfo kati doyen kurla ambe afo Mohamed Dugara douani nyema bado ambe afo ambe Aba Kuyate fo yanfo Segu ka fo ka walima do ka Segu transitaire ou bela jelen fo ankanu bako bawdo Bouakar Bagayogo Bagaza ambe afoka walima do Fuseni Sisogo ambarage nyogo do ka be ka lameni wakati la ambe balo fo PDS balo ambe afo Dudu Folibiye Seku Nyame Batile Awa Karcho Berte ambe ifoki walima do Maoma be ka laje ni wakati la amba obefo Bintu Napobolo pime naga karafela minye Ousmane Togo alep me réalisation na anaka assistant Jean Dako Régie d'antenne na Boubacar Jarabad alebe no ambe aw foka walima do aw kambe do ko wera ni jamu kan kelen keneka wasalam. Renouveau